san 2020 aw minnu bɛ ka filɛ an ka bɔlɔlɔkannaw la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma ni aw ka kunnafoni ale waati seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. CEDEAO ma olu kan kana an ka jamana kɔnɔna la bi araba juillet kalo tile 15 san 2020 maa min bɛna bila u ɲɛmasa o de ye Nigérakaw ka jamana ɲɛmakɔrɔ n'o ye Goodluck Jonathan ye. CEDEAO maaw nakun ye fɛn min sa an ka jamana kɔnɔna la o de ye ka kumaɲɔgɔnya ni ka o nɔgɔya an ka politikimaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. M5 RFP maaw u ye kunnafonidilaw wele kunu tarata juillet kalo tile 14 san 2020 u ye kunnafonidilaw ladɔnniya k'a fɔ ko u ye diɲɛ seleke 4 kiri tigilamaw ni ka a fulu ɲɛna ko fagali min n'a kɛra an ka jamana kɔnɔna la juillet kalo tile 10 ka taa se juillet kalo tile 11 ma ani tuguni ko olu bɛ kumakan min ni o de ye an ka jamana ɲɛma ko ale ka walan sɛbɛn o kɛra tuguni ni ka wele bila u ka maaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko juma nata juillet kalo tile 17 san 2020 ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ monument de l'indépendance la walasa u ka bɔ ka taa fara ɲɔgɔn kan ka seli banbagatɔ minnu yɛrɛ sa ni Ala ye olu ka kalifa minɛ u la nin taama in o senfɛ. ADP Maliba maaw olu y'u ka datugu an ka fanga tigilamɔgɔw la ni o ye tali kɛ an ka jamana ɲɛma ale ka parti maaw ye k'a fɔ ko min y'a to olu ye nin kɛ ko olu ka kuma u ma lamɛn. ADP Maliba ale ye a ka datugu fanga tigilamɔgɔw la fanga tigilamɔgɔ min yɛrɛ sa ni olu tun farala u kan a bɛ kalo damadama bɔ u ka fɔlasa kunnafonidilaw ɲɛna ko n'i y'a ye olu y'u ka datugu an ka fanga tigilamɔgɔw la ko k'a sababuya kɛ kuma min ni u y'a fɔ an ka jamana ɲɛma ɲɛna ni o de ye k'a fɔ ko an ka sariyasu min bɛ yen nɔ ko a ka o ci ani tuguni a fɔra ko wasalen kalafili la ko namara kɛra maa minnu na ko ka segin o kan walasa a ko bɛ se k'a lajɛya cogo min na ko tuguni an CEDEAO ma olu kumana an ka jamana ɲɛma fɛ ni waleya ninnu na ko an ka jamana ɲɛma a ma nin kuma ninnu lamɛn ko yala ko n'a tun ye olu ka kuma lamɛn ka nin ko in ni ka a waleya ko min kɛra juillet kalo tile 10 ka taa se juillet kalo tile 11 ma ko nin kojugu minnu kɛra ko yala ka a tun bɛna kɛ wa. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Nigerikaw fɛ yen nɔ u ka kunnafonidila min bɛ yen nɔ ni ale tɔgɔ ye ko Aliyu Zumana ale minɛna u ka finitigiw fɛ karido juillet kalo tile 12 san 2020 a welelen kɔfɛ sa u ka finitigilakaw fɛ ɲami u y'a minɛ ni ka a don bɛrɛ la ka sababuya kɛ ko a ye kuma fɔ kuma min ni tiɲɛ tɛ a la ni o ye tali kɛ u ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ u ka lakana ma. Côte d'Ivoirekaw ye tasibila kɛ u ka minisiri ɲɛmakɔrɔ min ni Ala y'ale ka kalifa minɛ a la juillet kalo tile 8 san 2020 ka sababuya kɛ dusukunbana o la jɔli ye a tayana sa ka si to san 61 de la. Amadu Gon Kulibali yɛrɛ sa a tun kelen do k'i kanbɔ jamana ɲɛma kalafili nata o la an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen na. Ni bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ yan'o tɛ sa an bɛ dugawu kɛ an ka jamana in halisa Ala k'a basigi Ala k'a sigi ka fɔ o kɛ a fura ye aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.